Aye do kanga sorrasuye. Abe do kanga sorrasuye. Ninde kabo ka saika jamanae. Sino dota e bofu safuri. Ne mana jamana ye tumarola hina de bemine. Ambe yere wolo info ben le cerveau ben le héros. Nya fie antu ya munumunu jila ka manoko mine manoko namana no anye manoko infili. Ambe sale de no fe. Anye sale mine sisa woye de ben le cerveau ini siriki kuyate segesi babi. Ima e bina we mogo wole mogo million bebo. Oteke be sisa we. Minum biseka mogo mobiliser sisa donendo. Yere wolo to mogo amba ufo. Amba nga fofana deninfo. Kadi fofana ka foli be. President Yanuka Joro ambe na ketugudi ambe kati sunjata chena musofu ka kankurani maufu commando para mogo aka foli be génie militaire aka foli be garde républicaine aka foli be armée de l'air avec mon ami Boubacar Niare ika foli be waldombe kanga sa mogo mugani wolowula ambe de national e ya me ko parti kilendron ko sarala ayi jamana be bolola jamana be faden sagoyala minu nana ku ba boni kono ko lukata ko election gage na election gani chuwala obeta usigi yiri de kuno obeta jinaw de mara jamana hina kakanga ke jamana ina sabui kataka atake mogo mungani wolula mogo bisabani ngele lu banana ko mungani kile ko lu banana ko sobe we se pempe na ka communiquer bidon ta doro ka bo ala ka hinula o yere kata sage ni ko kata ba puteta o be nyogon samala andro hasimita e senga e ta au nanare fanga diara o kunfe arme kata e amba fe ka election ge nente maloya ko de ya to be kanga franyo nga ku arme deme tuma me obe bulbul la plasiko no fe kele wore tingu plasiko dudu kabra fora sente bena daele kabra fora gouvernement ko ka do fora kan wuli la pour ka se kadu nebe min fo asimi ni nunu do na ba bechen parce que ma nye kunu tana nye bi kanula do. Il y a des jeunes dynamiques. RPM, parti Goraula, Parena ni Fono, Lubsekado. Mais minu Jamana inchi, au kana machila. Sorda sike de bisera, afana bala, babane benata faso kumabo. Mimbe na fo, ala kahinala. Ka yatime deun to kangono, ka frigato to kangono. Au ma hamino ya au be hamine plasiko. Ne afo hasimi ye min fraso rasu ka saraka o ka dogode. Million kileni wa ke me we kanga di. Million bi wulu landuru we kanga di. Million kilen ro we kanga di. Mais so rasu ni tampara lu ko be content. Wa ke me we million kilen de kanga di mali so rasu dem. Mas olu de besa pour onga kisi. Olu de besa pour onga lafia. Olu de besa pour onga duna diabo. Ute muso diado, ute pa diabo, ute ba diado, ute muso diado, ute dendiado. Ube nganyango no. Poussière la, nene la. Sanji koro. Klema koro. Duni dimante du. Marfa bubulo. Ni marfa konta ni ma tiki faka be faka. O bela okubeta. Ni fema kuluye. O jamana e fisuru wale jamana de kone kote. Sadio Kamara, Hasimi, Modibo, Diaw, Wage, yana kata arme ma kelengele au ka million kelengele nduma.
u n'a ka kan minnu sara ne ma fɔ aw ka kɛ dɛ mais ne hakilina la a ye miliyɔn 20 d'u bɛɛ ma ko bubula ko tɛ minnu sara jamana ye a ye miliyɔn 20 d'u ma ka tila ka so kelen kelen d'u bɛɛ ma parce que u n'a ka kan olu tɛ na o u ye yatimɛdenw de to ani firijatɔw n'i donna kan kɔnɔ i bɛ don so dɔ kɔnɔ taa kan Sunjata lajɛ bɔgɔso dama dama a tila bɛɛ bɔgɔso i sen bɛ kɛnɛma i kunkolo bɛ so kɔnɔ san mana na i bɛ siyo ta k'a don a kɔrɔ i b'i pan bɔgɔjiw de kunna bɔtoliw kunna pour ka taa i ka sa i da i da yɔrɔ la mais n'a fɔra ko karaw min kɛra faso la olu de bɛ ye aw ka kan le Mali est en guerre aw ka wari bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ di Mali sɔrɔdasiw ma n'a ɲɛnabɔra aw bɛ segin k'a di baarakɛ tanbaliw la ani minnu tɛ mago ɲɛ jamana in na ko maréchal général Bubula ko ten an b'an dɔgɔnin mandi fɔ El Hadji Cheikh Mar Dia pharmacie du deuxième pont El Hadji Keita olu tɛ kan ka balo faso la koyi u bɛ kan k'u ka pharmacie dɔrɔmɛ fila ka so jɔ ka mobiliw san a la mais jamana nafolo bɛ kan ka da aw ma parti politique dɔw bɛ hali u tɛ alimɛti foroko fa olu de bɛ kuli la bi transition a ye ta ka bɔ yen a y'a kɛ tan gɛlɛya bɛ yen a ye solution ɲini gɛlɛya in fana na an tɛ se ka to embargo in na ten dɛ n'i y'a mɛn i b'i faso kanu ou bien i bɛ karisa fɛ kɔngɔ de mana na ni kɔngɔ nana i b'i ban nin bɛɛ la embargo in mɛnna a y'a laɲini aw ka embargo in wuli ka bɔ jamana kan parce que bi maaw sɛgɛnnen don o kuma tɛ yan bi min kuma bɛ yan en tant que commandant en chef de forces armées du Mali le maréchal général Bubula n ka kuma bɛ yen an b'an sigi tuma dɔ la an bɛ radio fréquence 3 de la an terikɛ Moribo Kulubali Moribo Bilen tuma dɔ la u bɛna sogo san de 60 50 sɔrɔdasi muso sogo 40 sogo 50 la sogo 60 la aw ni Ala cɛ hali denyɛrɛnin t'o dun wa barankɛ tanbali ni nafatanbaliw dama dama bɛ ka jamana nafolo dun en otage ni maga kɛr'u la u bɛ kule Asimi y'a diya de fɛn bɛɛ ye jamana in lakari n'u nana u bɛɛ don wo kɔnɔ i k'u bɛɛ don kaso la hɛrɛ bɛ se hɛrɛ bɛ kɛ n'i donna Mali kan de kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ muso sigilen don a bɛ forontobanni feere a bɛ gan feere a bɛ tigadɛgɛ feere a bɛ jɛgɛjalan feere ne y'u ɲininka k'aw bɛ nin feere mun bɛ na Bugula an bɛ nin feere pour que an cɛ ka nasɔngɔninw dafa o jamana halakilen de don o jamana tɛ don da la hakɛ de filɛ ka Mali lasegin kɔfɛ minnu bɛ wɔsi k'u ni di jamana ma ka s'a ka yatimɛdenw ni firijatɔw to an bolo jamana nafolo bɛɛ ka kan ka don olu de ma si le pays est en guerre budget de kan ka voter hali n'a kɛra 1000 milliards ka di Mali sɔrɔdasiw ma pour k'an bɔ nin kɔnɔ un général 500 000 600 000 un général a payé général bɛ sara Gabon plus de 10 millions en Côte d'Ivoire plus de 10 millions n'i y'o fɔ nafantanw ninnu b'a fɔ Mali ni u tɛ kelen ye Mali ni Côte d'Ivoire tɛ tubabu jamana ye koyi u ye baara de kɛ k'u se nin yɔrɔ la Gabon fana tɛ tubabu jamana ye koyi u ye baara de kɛ ka nin se m'a ye coup d'état man teli ka kɛ yan parce que l'armée bɛ condition kɔnɔ min ka di a bɛ d'u ma sergent chef jalan 40,000 ou bien je sais pas un sergent chef est payé en Côte d'Ivoire plus de 400 000 francs Assimi jamana mago bɛ de la bi dɛ popularité fɛn bɛ transition na ne y'a fɔ e de don i bɛ kan k'i seko kɛ armée i ye lopitanso jɔ plus de combien milliards o ma ban i ye dɔ fara sɔrɔdasiw sara kan a ma ban dɛ ko maréchal général ko ka dɔgɔ dɔ fara kan hali bi fo wari in ka taa million na sinon i ne tɛ fara ɲɔgɔn na parce que nin de ye sɔbɛko ye parti politique a bɛɛ ta ye pɔsidako de Maliko tɛ dɛ aw de ta ye Maliko ye parce que maa bɛ sa ko la o ye fasoko de
Akorota atenyeo on nana duna kono kamali sorra su ngejiche anni betwala ou anye min fo avec sorra si kelen 1 million 2 millions kanga dama assemblée où tu me minta 2 millions et quelques bois katana ene ala che barakela jumambe ki sen wuli ki bolo wuli fu bolo keda warbe takaduma loi bidon botera mais minnu bɛ sa marifa b'u bolo u tɛ den diya dɔn u tɛ muso diya dɔn kalo 6 u bɛ ŋaɲa kɔnɔ san 1 u bɛ ŋaɲa kɔnɔ u tɛ ji ɲuman min dumuni ɲuman tɛ yen ni fɛn ma ko jamana ye aw kana ɲininka ko Mali ta ye hɛrɛ don dɛ dɔw de ka hakɛ bɛ dunna sinon Mali ma danga o o tuma Mali kelen de bɛ dunna kɔnɔ wa ou bien Ala ye bonya ɲɛsin Mali dɔrɔn de la. N'an taara kɔfɛ an bɛ segin parce que munna walidenw min bɛ kan ka sa jamana ye u niyɔrɔ tɛ kan ka d'u ma tant que o ma latilɛ an bɛ sa ni halaki in kɔnɔ walahi i bɛ sɔrɔdasi kɛ de motonin b'a bolo mon ami Ɲare Jakarta de b'a bolo un adjudant Côte d'Ivoire ni sera ni yɔrɔ la u bɛ mobili de labɔ k'a d'i ma usine na a bɛ tigi kun dɔɔnin dɔɔnin mais n'i y'anw ka sɔrɔdasi i b'a fɔ falatɔw Hasimi de bɛ k'an k'u don da la kabini coup d'état kɛra Hasimi n bɛ min f'i ye kana maaw lamɛn fɛn fɛn b'a fɔ la an bɛ dugawu kɛ dugawu ka ɲi mais kana maa si ka dugawu lamɛn min ka dugawu minɛ o ye Ala ta de tile i ka siran Ala ɲɛ i bɛ siran min kan a banna sinon dugawu kɛra maa caman ye a seliw kelen bi a bɛɛ binna dugawu min kɛra IBK a ma kɛ Mali présidence a binna dugawu kɛra ATT a binna dugawu kɛra n tɔgɔ ma Bubu ye a bolila a bɛ Niger a binna dugawu kɛra Bube ye u b'a fɛ ka taa a binna dugawu ko tɛ o tile i ka siran Ala ɲɛ i ka fantanw ka hakɛ to président ne donna nin kaso la o san na i b'o baro kɛ i delila k'a mɛn ko mɔgɔ taara lahara k'a nana k'a b'o baro kɛ a ka bon hakili ma jamana in bɛ nin halaki in de kɔnɔ awa tant que sɔrɔdasiw ma bila condition kɔnɔ tant que Mali sɔrɔdasiw ma fɔ bugula a ka ɲi nin bɛ makun san pɛrɛn kan kun ci tɛ makun dɛ ne ka kɛlɛ bɛ sɔrɔdasiw de n tɛ foyi ɲini na n tɛ nɔmɛ n tɛ bila yɔrɔ la n tɛ don yɔrɔ la mais n bɛ sɔrɔdasiw kɔ o ma daminɛ bi o parce que olu ta de ye tiɲɛ ye président saya bɛ ko o ko la o ko ye sɔbɛko de ye koyi an ka taa bangi la an n'an ka bɛsi kunkurunin n'an ka verre ta tiɲɛnen ninnu an ka taa an bolo jɔ k'an ka wari d'an ma i bɛ hɛrɛ de la dɔ de kelen bɛ k'i jɔ e ni bɔnɛ cɛ i bɛ tila ka Sanba Yusu ka dankɔrɔba i b'o kala ka bon hakili ma ne mana n ka sɔrɔdasiw ye tuma dɔ la ji bɛ ti ɲɛ kan de e delila ka taa Côte d'Ivoire kan jumɛn kɔnɔ k'i bɛ bɔgɔso ye a kɔnɔ a tɛ yen e Gabon kan jumɛn ye ko bɔgɔso b'a kɔnɔ a tɛ yen kana taa Kanisunjata kɔnɔ dɛ Dawo yan Bugudani yan a tila bɛɛ bɔgɔso ni san bɛ na siw de bɛ jɔ pour ji ka tɔnni a kan'u lawuli sinɔgɔ la mais balontannaw mana taa dɔrɔn n'u nana 10 millions 20 bɛ d'u ma k'u gɛɲɛna armée min bɛ kan k'i jɔ ka fadenw ka juguw kɛlɛ pour u kana s'anw ma joli bɛ d'olu ma aw ka kan ka prime de fana sigi o la président e kɔnɔ ko Mali saliw kelen fili a ye dugawu kɛ jamana in ye sinon jamana in laban bɛ taa halaki kɔnɔ wallahi tallahi min kala Ala Laji Keita n'u m'u ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw la k'u bila condition na u yɛrɛ parti politique bɛ cogo min u k'u diya kosɛbɛ wallahi tallahi jamana in bɛ to nin halaki in kɔnɔ waliden 27 sara jamana ye 5 heures du matin ka taa bin u kan k'u faga ka yatimɛdenw to ka firijaw to an bolo i tɛ foyi mankan mɛn Hasimi san 10 kalo 18 e y'o de fɔ taa ka bɔ yen a b'a fɛ k'aw nɔrɔ fanga la Hasimi vraiment san 10 a b'o kɛ a ye taa an ka élection kɛ
J'ai salé mon ami Touré. Ningo mon ami m'a délicat ça fait, ne m'a délicat Touré, n'y a la m'a été la chinkile. Mais Cabra n'a pas ni d'horreur. En bas fou. Ninkenenga. Procureur Touré communicat. Bekika Barageban. Ni Beiga Baraga Venyao. Madame Haidera eta emi la kereka école de Unakala. Bubula ta emi kakuma. Sorika suke eta emi ka jamana kala nyogona. No bekera ubeke jamana de. Mais il veut faire 20 minutes quand nous n'y pouvons pas mal. Asite beta et prochida gori. Yatime 2 minutes quand on a John Manga mais jongala be communiquer bidon communiquer kunta nous ndron des ebe ala ka hinula ambuko. Mais ayo nani war doya ka de minun sara. Ito meo. Dongoro communiquer télé là. Je salue mon ami Ibrahim Traoré, ORTM, rédacteur en chef télé. Présent à Kayaon de Dao, Maka Mugantangono, Amase Famama, Ante Douala, Ante Numerola, Ben le cerveau, Aetanae, Wulube Kule, Sugubejo. Mendoni Musalafo, Karchemala. Ni mama ko ibe transition tien. Ni mama ko ibe transition tien. Ala kana tuila. Ebe taka samba usula ben. Bemba fo Madame Batili inatal. Lamba Batili tonton badambena Nosra Damis. Joro mimbena dugukolo ingaka sorasu deme. Sorasi te politiquement yo bébé sorasu fait. Mais en tant que commandant en chef, le maréchal général de Diko ne veut rien faire. Ambeninge ne ni fe utuma ko le 27 ko jamana ko mogore ko jamana inte mara 27 matemea. Uyu pangata 25 mars la. Awa 25 mars la. Hari siete uli kawa fanga wallahi. Wallahi. Foi teke. Utiseu. Puro lolo. No bise beka tetao. Amba keta. Ema ubebe kanga bo kilingile ya ukatoina. Ubebe tao. Parce que pembe mama ke chieka. Wallahi. Abebe bi. Ambe segu Almamou fobe do la transition. Aya fonye duna kono ko président du mambe bole bachina Hasimi. Aya fonye ko président du manga condition yelamana na ma yelama Hasimi. Ambo blakata jonta manowa. Ube ngerani kumba ube dodo ibe dodo do. Jegani ndo be akungolo kabo ni ya mina kono be funu. Andem selema tumamne bala abanga dole untike. Ni ya mna ba dodo ni ma ba iko aba kono funu abetla kai aba kono funu fa kono ba popo anga simi blakata dodo umina président mi fi agilisi foiti mimbi we ala de hasiminga ko be ala de bolo transition ka ko be ala de bolo ma sitisula do mingeruye Ambora tasuma mingono ani jahanaba. Ala kana ansego kono. Mbe min fana fo energy ministry. Akakuma oro na anya meme sanwo sani kuma kele ndo. Salo awkanga do ure kai. Ngoni do ko do ambebe to anga sojula ka do oge. Ote a president ngo me ala ko anga na makade. Ka ba ande me anga na maka. Sanwo sakuma kura de bada. Ko machine na ko be ba fo juin te samya ya wa so kuranti ke ti salo ko anga do kai pour kuranti ka ko milliers quelques milliards ngo te mali budget o nyina ko minau nana maro ko tasuma mimbe ko de frigiru be tike entaro mundi aya fo mo ma fo di famala bagaun sara so jenna oni kurango be sirala ko e filgini o ni filgena filite sanje ni site ni mbede sekandi président samosa ni kumakile ndelu
ayaw cɛsiri machine sanna a ye machine ye o a ye machine na wuli kɛ an cɛkɔrɔba dama dama Badiri Sa n'a ɲɔgɔnw a n'an fa Adama Jara ninnu climatiseur t'u bolo ventilateur min b'u bolo courant bɛ tugu u la tension bɛ caman na an bakɔrɔnin ninnu tension bɛ caman na ni courant tigɛra a ma ɲi dɛ parce que aw t'a diya dɔn groupe b'aw bolo n bɛ min f'i ye Mamadu Lamini n'i tɛ se dɔrɔn i ka bɔ gouvernement in na u k'i changer musala t'a la dɛ n'i tɛ se dɔrɔn e ka u k'i bɔ kɛrɛfɛla la u ka dɔ don i nɔ la parce que kuma mugu cayara an ma foyi de ye walahi sabu kuma kelen de don bandaw y'a labɔ u tilala ka na n'a ye nin funteniba in 40 et quelques degrés n'a fɔra courant tigɛ min fana b'i bolo o fana tɛ sɔrɔ san o san ko salon k'an ka duwawu kɛ n'o ka duwawu kɛ bisimila k'an k'olu kalan n ko ɲinan i b'a fɔ an ka dɛgɛ susu ka taa di garibuw ma misiri kɔnɔ ou bien an ka woro fana tila o tɛ salon duwawu kɛra ɲinan a laban ma k'an ka dɛgɛ fana susu ka nɔnɔ k'a la k'a di garibuw ma u ka duwawu kɛ jamana ye Adama Jara o tɛ yan salon a k'an ka bisimila k'a la k'an ka Mali a dɛmɛ ni duwawu ye duwawu kɛra machine sɔrɔla machine dɛsɛra ka démarrer hali bi k'a bɛ montage ni fɛnw na sisan n'a sera kɔli yɔrɔ la a laban b'a fɔ tugun ko sisan an ka dɛgɛ yɛrɛ de susu ani di dɛgɛ ka t'o di misiri la pour courant ka na nin si tɛ solution mana na dɔrɔn solution de b'a bolo kuma in ye nin de taa n'a ye Adama Mali sɔrɔdasi muskɛ dɔ ale ye nin sɛbɛnba kalan PDG Lassana Traoré bonjour Bouboula ce que vous faites est démoralisation de trop on est fiers d'eux mais ce qui n'est pas possible de faire pour eux pour le moment il faut pas dire merci pour la compréhension je suis officier supérieur mon officier supérieur mbi fo ma songi toko fo ninte masi démoraliser ne ko de ngu ka do fara warka anu ka kelege anu kana kelege o tekele nu ma kelege jombe kelege ne ko de ngo parti politique minu be kanga war fu mine u kana du ma u ka di so la suma ne kan go fo en tant que commandant en chef de forces armées har ni ndo asimi nyagoro ni ma fa ala kan tachi awambe saninga ni meta kasolo ngata kasolo ni ka ke armée ou bien ni ka toala ni asimi nyogo e dongoro bana ba fae ba ko be pempe na ko nyuma ba ambi ko bi ambi ko sini mais do fra so la su sara mo fore o te masi démoraliser armée kabru ka warte ka ngadu mo be ka jamana bo bolula o donc wajibi ameni fo geleya mu ka foli da bene de bolo armée be se ki sigi ka fo utise bo wole ko le gramado ko ala mo min te kuma am min be kuma amba fore vive l'armée malienne vive Assimi vive la transition et vive la continuation ne kalide fo no guarde ka akati abedi Assimi be kanga ke do frala ka ngo haribi aka do re fraga anye parti politique ou 1 milliard ta do 800 900 millions ta ou mbarage ou jamana ci war ma duma jamana na bolo otma lokap sa armée ya non officier supérieur ten na goy kaso bomba daile mon officier mbedo akono si c'est défendre l'armée malienne ba défendre jusqu'au bout ne ma foko ka di bubula mango ka bek armée di ambe état de guerre de là président Trump Benatumami il a mis 600 milliards Pentagone 600 milliards comme ministre de la défense Pentagone ko ka faraga armée bi se ka kuma nous tum bi se ka kuma be keta akanya unde da amba fo Assimi do fara saraka ye do ke harbi do ke yani kata bula ka kuma be ne parce que na tara minu mena utena fo yi faraga donc vive l'armée malienne vive la transition. Bonjour maréchal, bonjour mon maréchal Bouboula et le président Kassoké. Association Modibo Sidibé Kanou, un grand loup
est en train de se préparer à Kangaba. Bonne émission. Merci mon intime ami Farzou Angaouli. Président Doé Netifentima, bonjour Bouboula, dit à l'officier supérieur qui n'a pas, bon, tout fort, de parler ainsi. Il a renoncé à l'argent qu'on a ajouté sur son solde. Bon, officier ou sous-officier, soldat de rang, ni benetaï. Ndedo kumala ne koni min fodron. Aye do ke banane ni yasimi dongoro ni ma faila jikeda ala kana nyeda kiraka mbafo kele be ne magoto sila nka kele koni mi ye do fraso rasu saraka ye do kede me chama fraka yani kata mo fay wallahi mba fay ni nya dongoro me folo kan de fay parce que luta de chine ana muso na ande wa me nyogo dongoro amanda ka shino ga me dumuni nge ngombe minnu bɛ ŋaɲa kɔnɔ kalo 6 madame Keita aka ale cɛ bɛ 6 mois a bɛ to ka na bɔ yan tile 2 a bɛ taa wallahi a se ka lakali dɔw bɛ yen na u bɛ k'u yɛlɛma e ni ala cɛ an k'an ka mako kan non ni n bɛ taa kaso la n ka taa kaso la o la wallahi tant que sɔrɔdasiw ma bila condition na Hasimi b'a sɔn dɛ. Tant que ne bɛ min nɔfɛ miliyɔn 1 ninnu n'o ma fara a kan n t'a dabila hali ni président wɛrɛ nana n bɛ nin kɛlɛ kɛ dɔw bɛ yen o tɛ baara la miliyɔn 1 miliyɔn 2 bɛ kan ka d'u ma y a des conseils d'administration wari bɛ kan ka d'u ma des directeurs généraux dɔw bɛ 6 millions ou 5 millions ta ni ala cɛ officiers ni sɔrɔdasiw bɛ munumunu na o bɛ kan ka sapuru an kana minɛ k'an ka mako kan non. Je préfère aller en prison pour ça. Kana sika dola. Ante foyi na duna kono tu. Ne itemena sambi woroni nani na koni. Ibe ala ka blade la quoi. Voilà. Tant que sɔrɔdasiw kɔni m'a fɔ bula a ka ɲi. Ni n bɛ makɔ ala k'an ta ci. Tɛ makɔ dɛ. Ni ni bɛ to a la a ka to a la Mali sɔrɔdasi parce que olu ni bɛ kan ka to a la anw ye. C'est ça le vrai combat. Fɛn bɛɛ bɛ fɔlɔ nin bɛɛ kalo kan de. Tiɲɛ dɔ la. N y'a sɔrɔ muso bɛ n kan de feere la walahi u ka lɔpitanisonin min bɛ yen n'i bɛ don hari wulu tɛ fura k'a kɔnɔ n b'a dɔn n'u y'a dilan sisan so fitinin tant que nin injustice façon bɛ dun a kɔnɔ an tɛ se k'an makun nin kan ne m'a fɔ ko k'a kɛ Bubula ye n m'a fɔ ko k'a kɛ Bubula ka famille ye n ko k'a kɛ sɔrɔdasiw de ye awɔ n b'o fɔ bi n b'o fɔ sini o ma daminɛ sisan dɛ awɔ an ta ma kɛ ko parce que Asimi nana depuis Asimi ma na ne bɛ nin kɛlɛ la. Sɔrɔdasi bɛɛ b'a kalama tant que u ma bila u ka hukumu kɔnɔ ne tɛ se ka kɛ chef de forces armées du Mali ko n ka makun jamana bɛ kan ka taa wari fu ta k'a di maaw ma o bɛ se ka bɛn yan président min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ATT y'a sigi a fɛn in tɔgɔ f'u bɛ to ka enquête kɛ wariko ni fɛnw na san o san u b'a rapport bɔ Végal. Au Bénin, 5 millions, 6 millions par mois. À 4 millions. Ma fate barala de. Papier de Bénin, Kabla, Tiwar, Warbe Kangati. Au minu me kanga sadu. Ne manama do you wake ma, what now yet me deuni, falato deuni, yiri fridato la dea. Oube muso demo l'ouloli. Ça, c'est pas pour démoraliser l'armée parce que bara de l'eau donna quand. Kabiribe do armée là, il va beaucoup jouer mourir pour mon pays. Mais non, nous kango ke min kanga kamo fo. Ne bo fo bi mo fo sini. Ni transition ne ka transition ne. Awambe asimi soutenir fa katla. Nto dogo machila. Mbe asimi ko bi mbaka gouvernement ko mbe ben ko mbe siriki ko. Parce que luta e faso ko re. Kabirute mo ga mobiliser bi we kanga million na bo du Mali be. Dana de do darula de. Malien te mabla o n'a tigɛrila de o ye ko wɛrɛ mais n'a darila hali ni ko ka bɔ sanji kɔrɔ o bɛ bɔ donc vive l'armée malienne est formidable c'est Bakar Jan wagati sera an b'an ka officier supérieur officier sous-officier homme de rang n b'u bɛɛ fo nin tun ye émission kɛrɛnkɛrɛnnen k'a las'aw ma Ala ka barika don Mali sɔrɔdasiw la wariko yɛrɛ aw kan'o da aw ni kan
an kɔni b'a kɛlɛ kɛ do ka d'aw ma Asimi ye caman de kɛ mais an b'a dɔn hali ni wariko tɛ aw b'aw ni di jamana ma aw ka sira tɛ wariko la aw k'aw faso de Ala ka barika don Mali sɔrɔdasiw bɛɛ la an bɛ Mali sɔrɔdasi cɛ n'a muso officier supérieur sous-officier homme de rang caporal adjudant an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantonya la an tɛ nin kuma dabila n'an bɛ taa kaso la an bɛ taa kaso la samakiya t'o la minnu tɛ n dɔn olu tɛ n dɔn mais minnu bɛ n dɔn u bɛ n dɔn an tɛ sira kaso ɲɛ ka bɔ an ye sɔrɔdasiw dɛmɛ hali sini waati sera nɛgɛ karabɛjuru tun bɛ Nɔsira Damisi bolo min tun bɛ n bilala bɔlɔlɔ kan président Sori Kasoge club des amis Bubula président don min tun bɛ kuma la de commandant en chef des forces armées du Mali Bubula don général maréchal de Diko c'est moi Ala k'an bɛn dimanche wɛrɛ hakɛto bɛ nin kan Asimi i ye dɔ kɛ hali bi dɔ kɛ ne jɔrɔ kun ye min ye n'i taara baara baara kɛra u b'a bɛɛ tiɲɛ politicien ninnu donc yanni ka taa fɛn fɛn ka kan ka kɛ armée ye a k'u ye armée bɛɛ officier a bɛɛ voilà ne ka problème bɛ yen hakɛto bɛ nin kan salalama